Samba fila ani mugan ani naani donna an kun bɛ Titibugu la walasa min kɔni ye forage dɔ ye ka o kolo karili baaraw kɛ ni forage kofɔlen kɔni musaka mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra jɛkulu tɔnba dɔ fɛ ni an ko ma ko association Fabasire Sagasire walasa min kɔni ye ji kɔni ye k'a di yatimɛdenw kɔni ma ni yɔrɔ kofɔlen na ni kɛnɛba in kan min kɔni ye ni yɔrɔ ninnu mɛrilakaw fo ka taa se a yɛrɛ sigibagaw ma olu kɔni bɔra iko kɔnɔkulu min fana ye nin jɛkuluba in n'o ye association Fabasire Sagasire tɔnba maa ɲɛma ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan Jaw Taba Musa Jalo. Ni forage min ni a baara bɛɛ kelen filɛ ka ban a kɔni musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jɛkuluba in kun n'o ye association Fabasire Sagasire maaw ye. Forage in jɔra Mali yatimɛdenw bɛɛ lajɛlen de kama. O kama a jɔra yɔrɔ la yɔrɔ min ni ale jiko ka gɛlɛn ni Bamako fan bɛɛ lajɛlen ni o ye Titibugu ye. I n'a fɔ baara sanuman bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛba in dayɛlɛla ni kuranɛkalan ye. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalika al-kitabu la rayba fihi. Hudan lil-muttaqin. Kolobokarili baaraw kɛra association Fabasire Sagasire maa ɲɛma ani Gabakɔrɔ Dura maire fɛ. Forage kofɔlen in dunya bɛ t'i jɔ fo mètre 250 ani 50 bɔɲɔngo la. Wa a yɛrɛ bɛ se ka ji litiri 1000 ani 500 de sama heure kelen kɔnɔna na. Ni forage kofɔlen in musaka taar'i jɔ fo miliyɔn 6 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la. Maa min tun bɛ a baaraw ɲɛma ale bɛ dantigɛli k'a ɲɛ. Forage in an y'a baara daminɛ samedi après-midi, je crois 13h 14h. Alhamdulillah, on est à gérer aujourd'hui. Baara banna, an bɛ se ka Ala de fo k'Ala tanu k'Ala barikada. Bon maintenant ka kuma est résumé parce que détail caman bɛ yen nɔ. Baara yɛrɛ minnu kɛra dépense kunda parce que an ni mɔgɔ minnu ye baara in daminɛ an bɛnna k'a fɔ an bɛ taa 100 mètres de profondeur. Bon an tɛmɛna 100 mètres na ka taa fo 200 mètres. Jusqu'à 200 mètres on n'a pas trouvé l'eau. An mago bɛ ji min na. An tɛmɛna o la ka taa fo 250 mètres. Donc an sera o yɛrɛ y'a yira an na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ji bɛ yɔrɔ min na sisan olu yɛrɛ bɔra alhamdulillah. Donc maintenant a tɛna se ka kɛ fɛn nimisa bɛ sɔrɔ o fɛn min na. Donc maintenant an kun kɛlen don ka budget minnu ta a kama tiɲɛ na c'était à 1 500 000 mais diɲɛ yɛrɛ seginni dɔrɔn na forage la an taara yɛrɛ sɔrɔ fo 2 600 000, c'était 2 700 000 mais avec la discussion o ye dɔ bɔ la ka taa bila 2 600 000 na. Maintenant n'i y'o lajɛ baara tɔw la ka taa se pompe sanni ma ani baara misɛnnin tɔw baara minnu taara n'i ye wari in yɛrɛ ta k'a lajɛ a kasabi la ni bɛ se ka t'i jɔ fo CFA wari miliyɔn 6 dɔɔnin b'a jɛ. Gabakɔrɔ Dura maire ale y'a ka nisɔndiyakanw fɔ nka a ye wele fana bila Titibugukaw ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka forage kofɔlen minɛ ni u bolo fila ye yaasa u na se ka mɛn ka ji min a la. Ne ka nisɔndiya tɛ se k'a fɔ k'a ban parce que mɔgɔ min nana ji de ma a ma foyi tɛ to ji ɲɛ kɔnɔna na a ma kelen surtout a kɛra quartier min na an ka village Titibugu ani Banjogobugu ne an bɛ se k'a fɔ ko laminɛ bɛɛ a ka ji ko ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'a fɔra o ji ko mɔgɔ sɔrɔlen ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'a fɔra o ji ko mɔgɔ sɔrɔla min y'a don sen ka sɛni hakɛ na vraiment nisɔndiya foyi tɛ nisɔndiya kɔ ne b'a dɔn bi su in na yɛrɛ de nin quartier nin tɛ na si ɲɔgɔn mɔgɔ min sigilen de don e ma segin ni fɛn ye fo a nana ka d'i ma i b'a ta fu mais ne bɛ min fɔ population ma n'a fɔra fɛn dira fu a bi nɔgɔya mɔgɔ bɛɛ ye mais min bɛ o kɔfɛ il faut que a ka lakana n'a ma lakana a gɛlɛya min o ye a nana kaliya min sɔrɔ a gɛlɛya bɛ segiya nɔ na dɛ. Association Fabasire Sagasire maa ɲɛma ale ye walawalali kɛ ka ɲɛsin hakilina minnu y'u bila nin baara kofɔlen in na o kɔfɛ a y'i da don u ka jɛkulu ka baarakɛta caman na. Hakilina min y'an bila la kɛnɛ in b'an bolo an b'a fɛ ka kɛnɛ in labaara baara dun tɛ taa ji kɔ filanan min ye a karaba o de ye sunkalo natɔla don jiko dɛsɛ a fɔra an ye jiko gɛlɛya bɛ kuma dɔ la dɔw bɛ tile 2 kɛ k'u tɛ ji sɔrɔ an ka fɛɛrɛ tigɛ an ka forage sen k'a kɔ sunkalo ɲɛ walasa ni sunkalo sera bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ i lafiyalen fu la ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye. Bon an ka association an bɛ kɔlɔnsenw kɛ kɔlɔn min yɛrɛ senna sisan an bɛ yɔrɔ min a bɛ sɔn ka taa 270 la sisan filanan an bɛ banabagatɔw furakɛ minnu n'u dɛsɛra furakɛli la an bɛ alatimɛdenw se tɛ minnu masaw ye k'u ka loyer sara
an b'u ka loyer sara ban bɛ alatimɛdenw fana ta k'u ka madrasa sara ani k'u ta k'u bila kuranɛ durusi la maa minnu ni se t'u ye fantanw de don k'u dɛmɛ ka juruw sara an ye misiriw fana jɔ alhamdulillah ni sunkalo fana sera an bɛ dɛmɛw di fantanw ma ni seli fana sera an bɛ lahiya sogo dilan fantanw ni ɲɔgɔn cɛ bon Mali dɔrɔn tɛ nin bɛɛ lajɛlen ye an ka baara kɛtaw ye an bɛ baara minnu kɛ o de la kan min bɛ n bolo mɔgɔ kana jɔ wari la nin baara in na dɔ yɛrɛ 40 di musokɔrɔba don ka fara baara in kan adamaden bɛ yɔrɔ de bɛ se ka fɛn dɔ kɛ i bɛ se ka fɛn dɔ kɛ fo ni bana o la ne bɛ wele kan min na bɛɛ ka dɔ kɛ i bɛ se ka min ka kɛ ala b'i sara i se damajira de la nin jɛkuluba in n'o ye association Fabasire Sagasire ye ale kɔni ye jɛkulu ye min yɛrɛ kɔni jɛnsɛnlen don jamana 17 ɲɔgɔn cɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na nin jɛkuluba in kɔni kɛlen don tuma bɛɛ ka i bolo bɔ fantanw dɛsɛbagatɔw ani yatimɛdenw ye walasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka diɲɛsosigi kɔnɔna na cogo min kɔni na an bɛ dugawu kɛ association Fabasire Sagasire halisa ala ka u ka jɛ yiriwa